ko kabula ni bada ko be ale kono na fili an ka faranfanya ke kabula ni bada ko la mais ñininkali in kera wakati mi wakati tasoro ambe gorobali fo doron donc ewa kabula ni bada mogo doko ko sujudu beke abebe ke kabula de doko ayi abebe ke bada de sujudu surunya isoro abike bada de do yo faranfanya ka bon ngono de salendo mana ni iye fen fara salli kam minna o sujudu beke bada ye ni ye dobo salli la yoro minna o sujudu beke kabula ye mais comme nya fo chogo me faranfanya te sekanya donc mais on a tabe sujudu min beke kabula ube sujudu min kanka ke bada ni almami min nyagambira ala iye bada ke kabula ye iye kabula ke bada don ke babe bolo salli salendo foite ka sallira kabula be bada plasita bada be kabula plasita min ta nyado iye kabula min kanka ke kabula yake bada ube min kanka ke bada yake kabula salli salendo foita ka sallila donc misalina ninko e wakan na silike a misali e jumay salli min ye tahiyya fulay tahiyya folo e wulila i jora kaba ko subhanallah ite sali ibe continue salli la ka salli dafa ni salli dafa ni salli juman na sira sisa tahiyya folo de na sira sisa donc ni salli dafa ibe tahiyya ke ni ye tahiyya ke sani ka salamu bila ibi ten turu duguma sinya folo ibe salamu bila parce que ewa do bora salli la yande ka do salli la misale ya jumay subhana rabbil azim ikumbele minato kofo kuma sahalle na wajibi de do subhana rabbil ala isujudu to kafo wajibi de do sami allah liman hamidahu yuli to kafo wajibi de do ni nyina nan nunun dola kelen ko yimo fo salli keramu ajira ruba na sirade an sirade ibe qabla de kenina wa qabla yeninde bo bada yi beke chogo duma bada sisa ewa arakan fula salli iye tahiyya kay wulila salli min arakan nani arakan sabana eya salli inyina na isigira nani na madafa inyina na isigira ko subhanallah i wulila iye salli to dafa salli do de faraka ube do borala de do faralaka de mun faralaka iye sigili min kayo faraka ibe bada de ke neurona ibe bada de ke a ube salli dafara salli minyara kannani adafara enyina na wulila kata durunama uko subhanallah ire hakli jigna kafo salli dafara fule duruna de da ja ko ibe sak isagira isigira ibe tahiyya ke ibe salamu bila juman farla sallika iye wulili minke kasaga farla sallika ibe bada ke wala betan din chogola ni do bora salli la dro qabula de ni do farala sallika bada do yoro do de ewa nyina yoro ni nyina na sisa isika sikara sallila bo eye arakan kelenke ibe fulala sika nana eska nebe arakan folo de la ninyewa ube mbe arakan fulana de la ninyewa aw kofe ibe sika la te dro me dankariya nana sabatire dusukunna ko an nyara kan fulana de parce que arakan folo nye fatiha kala nye ewa iza azuli jilati nyode daka arakan fulana de fulani nye wala adiyati de kala fule fulana de la dankaniya soro la ko be fulana na ube dankaniya masoro fando nana giriyai bolo sisa ka fon ni nye fulana de on ana giriyai bolo ibe salli dafa ni yoro la ibe badake mais ni shikara yala nebe arakan fulo de la ube mbe arakan fulana de la fansima giriyaye ni yoro la mba fo ka dogomanita ika jate mina iku nye arakan fulo de ke ibena ni fulana ka salli dafa ni yoro la ibe qabulake donc qabla ni bara ni chogore subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik